Isa Kulubali. Ne ka baara chefferie ko ɲini traîner ko la tiɲɛ la sɛko banna yɛrɛ parce que an bɛna mɔgɔw bɛna sɛ minnu ta kɔrɔlen ni taara ne se la u b'a fɔ ko sɛ don o da la bon tiɲɛ yɛrɛ la o ti sɛ sɔrɔ nin waati in na sɛ yɛrɛ le manque la pewu m'a faamu an yɛrɛ ka baara chefferie yɛrɛ le waati bɛɛ san kalo 12 an bɛ chefferie la yan sɛko yɛrɛ o kɔni o banna sisan. Ne tɔgɔ Amadu. Bon sanni bɛ ka kɛ depuis kunu alhamdulillah sanni bɛ ka kɛ yan nɔ sɛ bɛ ka sa bon kami bɛ ka sa sɛ bɛ n'a prix do tɔ sɛw bɛ sa farafin sɛw fana bɛ yan bon a bɛɛ n'a prix do quoi. Ne tɔgɔ Gaye Jabira. Ne ekɔliden de bon 31 la ne bɛ na sɛ faga la bon ne bɛ sɛsi bɔ de la yan yɔrɔ la bon marché a ka fisa dɔɔni n'Ala ka diya wa ni san tɛmɛnen ta bɔ kelen tɛ quoi n bɛ tɔnɔba yɛrɛ de sɔrɔ bon sɛ si bɛ bɔ 20 n'a bɛ jeni 40 o ye bi ta quoi mais don tɔw la ta ye 30 ye gɛlɛya yɛrɛ o ye sisi de quoi sisi de an ɲɛ kɔrɔ dɔrɔn n'a gɛlɛma sinon gɛlɛya foyi t'a la. Bon gɛlɛya in tɛ dɔwɛrɛ ye bon an minnu bɛ ta moto ni fɛnw na dafɛ dugu ninnu na ka na ani minnu bɛ ta k'a feere kɔrɔlen olu prix tɛ kelen quoi bon minnu bɛ sansara kɔnɔ olu n'an fana ka prix tɛ kelen quoi an ta ye n'an 50 100 sɔrɔ min na 100 yɛrɛ n'an y'o sɔrɔ an ye dɔ sɔrɔ quoi mais bon minnu bɛ sansara kɔnɔ olu n'an ka prix tɛ kelen quoi. O de y'a la gɛlɛyama yɔrɔ ye. Ne tɔgɔ Awa Jara madame Sisoko. Bon an nana bi kɔni fête ye kɔni an bɛɛ bɛna sɛ ɲini ka n ka denbaya la nisɔndiya bon an nana sɛ lajɛ an bɛna dɔ san ta an ka denbaya la an ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ an ye munumunu na n fɔla yɔrɔ min na bon olu sɔngɔ cayara an ma ne yɛrɛ y'a farafin de ka di ne ye nka an ye ɲininkali kɛ sisan ko den kelen 1500 i yɔrɔ ka ca n'i k'i b'o se ka denbaya ye i bɛ dépense caman kɛ donc finalement n bɛna lajɛ tɔw sɛ kunda bon kɔrɔla an ye minnu san 500 u b'a la o 700 800 donc vraiment dɔ kɔni farala fɛnw prix kan a yɛrɛ ɲɛ bɛ jamana sɛ sanna ka ca mais fɛnw prix ka ca i y'a ye wa. Bon ne jateminɛ min y'a la dɔrɔn parce que mɔgɔw bɛ ka bɔ 35 ko la ani salon ta tɛ kelen parce que depuis salon a bɛ tile 3 yanni après tile 3 35 sanni bɛ kɛ cogo min a tɛ ka kɛ ten quoi bon an yɛrɛ bɔtɔ filɛ Dawurabugu sugu de la yen ka suma an nana yan nɔ quoi ni sɛw ni kamiw a tɛ komi san tɔw ta quoi parce que mɔgɔw bɛ ka bɔ a la quoi o sɛ kɔni an bolo 500 ka yɛlɛ 500 ka yɛlɛ fo 700 kami 800 kami 900 750. Tɔgɔ Jibiri bon n nana sɛ san la n y'a sɔrɔ sɔngɔnɔgɔya la komi fɛn dɔ de don san o san a bɛ lawaleya jamana in kɔnɔna la donc n'a wagati sera sɛ dɔw bɛ yen parce que fɛn dɔ de don a sɔngɔ bɛ yɛlɛn wagati dɔw la sɔngɔ bɛ jigin bon tiɲɛ yɛrɛ la kɔni a y'a sɔrɔ sɔngɔnɔgɔya la parce que ɲinan ta kɔni ça a été très bien a sɔrɔla sɔngɔnɔgɔya la lawasa kɛra bon sanni bɛ ka kɛ fɛnɛ quoi. An bɛ taa sɛ an kɔrɔ de ta foro la m'a faamu ka tila ka na n'a ye yan nɔ an b'u balo dɔw bɛ sa la an bɛ dɔw feere kɛ bin an bɛ dɔw feere kɛ yɛlɛ bon ni minnu binna ani minnu sala bon an m'a bɛɛ kɛ an kɔrɔ ye quoi o de nana n'o ye quoi.